dafara e passé daka kasira dinama sungalo e kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu andugu dum warata de o ko ni kuma ta la sa e ka sama mone to yi I yere ta sita sidi ka numéro flani wari ci wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone I yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mone ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda an filɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mabakɔrɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi an bɛ jani.ml FM sanfɛ ɲamaba ale bɛ Segu ne ni Falaye bi an ka se ka kunnafoniw jɛlen ɲini ka di aw ma bi an bɛ taa Segu Kasim Tarawele ale bɛ ale bɛna da don baro la ka baro ɲɛf'an ye kunnafoniba minnu sɔrɔla jamana kɔnɔ kunun ni bi cɛ ka daminɛ kunun 18h la ka se bi midi la minnu sɔrɔla la a bɛ da don la bakuruba la a bɛna baro kɛ an ye min ya o ye AES ni Mali CEDEAO ni AES olu bɛ tɛlɛn fereke la ko Mali kana bɔ Mali ko nin kɔni ni ye ale talen kɔma segin t'a la bilen n'o ye AES jamanaw ye u ka ministrew ye min fɔ Kasim Tarawele ale bɛna da don la ko ɲɛfɔ ye o kɔfɛ carte biométrique ko fana la a ye min sɔrɔ o la kunnafoniw na ko di an ma ni Ala sɔnna a ma Kasim minnu fana développer an ye Assimi Goïta k'ale kan ka taa lithium min kan ka kɛ Bugunikaw fɛ yen ni yɔrɔba ye min kan ka Mali yɛrɛ ka lithium ko la ka taa ale kuruma karili kɛ Kasim Tarawele bɛna fana ɲɛfɔ ye premier ministre n'o ye Abdoulaye Maïga ye général de division Abdoulaye Maïga ale ni Sine ka maaw ye ɲɔgɔn ye kɛ sommet min kɛra Sine ni Farafina ni ɲɔgɔn cɛ o bakuruba la a bɛna o da don an na ko fana développer an ye sanjiko kɔlɔlɔ Mopti mara fana la Kasim Tarawele a bɛna fana ɲɛfɔ ye Mali ministre bɛ bagan mara kunna Kitakaw fɛ yen min bɔra yen tuguni ni Ala na kira sɔnna a ma Falaye ka yamaruya kɔnɔ Kasim Tarawele a bɛna da don bakuruba la nin fɛn damadamaw la ka se ka taa se kunnafoni di Segukaw fɛ yen a yɛrɛ bɛ nin wagati la centre Corée min fana kɛra ye an b'an ka ɲɛmaa an b'a lajɛ Falaye fan fɛ n'a y'a sɔrɔ Falaye labɛnna Kasim ye min sɔrɔ kunun ni bi cɛ jani sanfɛ an bɛ direct la Segukaw fɛ yen Kasim i ni yankuma an filɛbaaw ani an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn ye sibiri ye Babukalo ale le 14 bi san 2024 kɛnɛ kan jamukan ka an daminɛna don min na o ye Mali ale ka CEDEAO bɔli jɛrɛ dɔ kɛra kunun ko jamanaw ministrew fɛ minnu bɛ jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna AES kɔnɔna na Nigerkaw fɛ yen carte biométrique aw kan ka mun faamuya a ko la nin waati in na an ye sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛ o la min kan an bɛna o da tulo kan Fransikaw fɛ yen François Bayrou ale taara ka kɛ premier ministre ye min ye kibaruya wɛrɛ minnu bɛ jamana kɔnɔna na sa ani an yɛrɛ fɛ yan an na an da don o bɛɛ lajɛlen na k'o fɔ aw ɲɛna bi tilegan in na min ye jani.ml FM ale sugandili o tɛna ka aw ma dekun ye sabula kibaruya minnu bɛ an bolo an na olu caman fɛsɛfɛsɛ sisan olu da aw tulo kan nin waati laban in na an y'a ye k'a fɔ Faranjara fanga ɲɛmaa ale bɛ wuli ka jɔ la labɛnw olu bɛɛ lajɛlen sabatilen don a kan ka taa Bugunikaw fɛ yen sini ni Ala sɔnna a ma kari nɛgɛ kanɲɛ 10 waati lithium bɔyɔrɔ min b'an ka jamana kɔnɔ ale kurumo karili kan ka taa kɛ lithium bɔyɔrɔ in nafa min bɛ a la a bɛna mun ni mun ye jamana ye falen jumɛn bɛna k'a la baara daminɛli a kunna ani sisan cɛ a bɛna se ka mun ye jamana ka nafasɔrɔ siraw la lithium bɔyɔrɔ in kɔni an bɛ se ka min fɔ ala kunna jamayɔrɔ kɛra min ye Mali yɛrɛ kɔni ye sanu bɔ sariya kura min sigi sen kan san 2023 a baaraw kɛra ka kɛ n'o kɔnɔko ye sini min mana na bɔ o la an na o bɛɛ lajɛlen da aw tulo ka jani.ml FM ale sanfɛla la premier ministre ale ni Chinois ka lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ olu ye ɲɔgɔn ye tali kɛ min na farafina ni Sini ye lajɛ laban mun kɛ laɲini minnu kɛra o kɛnɛ ka yaasa ka se ka olu lawaleyali baaraw teliya an ka jamana kɔnɔ Chinois ka lasigiden ale nana ka na o dantigɛli kɛ min ye fanga ɲɛmaa ye an b'a yira la fana k'a fɔ ko min ye fanga ɲɛmaa ye
ale yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ la nin waati na an filɛ ka kuma waati min a bɛ marakakungokaw fɛ yen de ko baara in bɛ ka kɛ n'o ye boloci ye baganw ka boloci o baara ale bɛ o la nin waati na bi sɔgɔmada in na n'ala sɔnna ma mun mana na bɔ o fana na an na o da aw tulo kan an y'a yira aw la k'a fɔ dɔgɔkun in kɔnɔna na sanji ale ye tiɲɛni kɛ sanji a jiginnen kɔfɛ ka ban pewu kɔw ni baw olu fara jitɔ yɔrɔw caman tun minɛna nin waati in na ji tun minɛna ka mara yɔrɔ minnu na o ji labilali baaraw olu de bɛ sen na o senfɛ sa a yira k'a fɔ maa minnu kɔni bɛ baarabolow fɛ bi olu caman y'a yira k'a fɔ ko degun bɛ u kan u ka baaraw la ji ale ye sira bɛɛ lajɛlen bila mɔtikaw fɛ yen Tunbutu Gawo ale ni Segu mara yɔrɔ caman na bi ji kɛlen don ka tiɲɛni kɛ maaw kun kosɛbɛ wa min ye baganw ye jila baganw olu caman fana nalen don i n'a fɔ Bamaw ka taa se Maliw ma ale ni fɛn suguya wɛrɛw dugudenw tɛ minnu ɲɛdɔn Moti mara kɔnɔna na sa Sijo Tabani maaw olu ye ɲininkali kɛ jɛgɛmɔna dɔw la olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ba kɔni a falen don nin waati laban in na a bɛ ka na ni fɛn minnu ye olu ye baganw ye u kun tɛ minnu ye Mali ni Bamaw ale ni jila fɛn wɛrɛw k'olu nalen don nin waati in na Bubakari Dambele n'ale ye jɛgɛminɛna ye Moti mara la a ko ko ala farala a terikɛ dɔ kan sabula o tolila ka wuli k'a bɛ taa jɛgɛmɔ la ale kɔni taara bɔ min ka sa o ye Bama ye Bama Mali ye Mali caman kɔni ko a y'o ye a terikɛ kelen o fana a y'a yira fana ko min ye Bama kɔni kun bɛna na ale kin nka ala y'a kɛ a sera ka sɔmi janya kosɛbɛ min ye nin waati in na ni ji cayalen don fɛn o fɛn bɛ kɛ kɔni a n'a nafaw olu bɛ taa ɲɔgɔn na ji cayara ba kɔnɔna na fana jɛgɛw olu fana cayalen don nin waati laban in na min ye jɛgɛmɔnaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko ba kɔni fali a nana ni jɛgɛ caman ye Tirekaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko jɛgɛmɔ kɔni ɲɔ ɲɛlen don Tumutu mara la kosɛbɛ baw bɛ fa wa jɛgɛ caman bɛ yen nka min y'a kabakoma yɔrɔ ye u bɛ ka min ye ntɛbɛn falenba dɔw u bɛ k'olu ye jɛgɛ dɔw fana tun bɛ yen olu kun tununna pewu n'o ye wulujɛgɛ kolojanba in ye u y'a yira sa k'a fɔ k'olu caman kɔni nalen don bi ba kɔnɔna na min ye Mɔputi yanfan ye ka taa se fo Tɛnɛnku ninnu ni Yuwaru ninnu bɛɛ lajɛlen ma u bɛɛ lajɛlen kɔni ko ji nalen don Baraji ni ale ye cɛkɔrɔba ye a ko k'ale kɔni famana ka jɛgɛ dɔ ye n'o ye jɛgɛ fasuguya dɔ ye k'o kɔni nalen don bi sabula olu yɛrɛ kun famana k'o ye ji ale kɔnɔna na kosɛbɛ n'an bɔra ba faliko la baloko o sabatiliko ɲuman k'o sigi sen kan min ye sɛnɛ minisiri ye ale nana ni fɛɛrɛ kura ye fɛɛrɛ kura min n'o kan ka taa kɛ sɛnɛkɛ waleya ye Kita mara la Karta Soweto-kaw fɛ yen baara in kan ka sigi ye min ye a kurumokarili ye o kɛra Kayikaw olu nin waati na musow olu fana kɛlen ka wuli ka jɔ dɔ boloda an ka jamana kɔnɔ yaasa musolakaw sen bɛ se ka don cogo min na AES sɛbɛn olu la faamuyali la o baara kɛra minisiri min bɛ du denmisɛnw ale ni musow ka ko kunna jɔnkili minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ n'olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye musojɛkulu ye yaasa u bɛ se ka faamuyali kɛ sɛbɛn ninnu na cogo min na u yɛrɛ sen ka don a baaraw la AES miirinabaw ye mun ye a kan ka baara kɛ cogo minnu na u ye ɲɛfɔli kɛ nin bɛɛ lajɛlen na Senukaw fɛ yen Senu sifinw ka kalanyɔrɔ min bɛ yen a yira sa k'a fɔ ko kalanyɔrɔ in kɔni a baaraw bɛ senna nin y'a san 3 ye a dayɛlɛli ni sisan cɛ sa denmisɛnnin 950 olu de sera ka kalan kɛ u fɛ yen sifinnakaw caman kɔni sera ka bolomayɛlɛ baaraw sɔrɔ u bɛ se k'u jija u yɛrɛ cogo min na Dɔngɔnɔdugu la Dɔngɔnɔ denmisɛnninw ka tɔn min bɛ yen n'o y'u ka sifinw ka tɔn ye olu tun ye welewelemada kɛ sa yaasa maaw bɛ se cogo min na k'u bolo fara ɲɔgɔn kan jɛrɛ ye n'u tun y'o sigi sen kan n'o ye welewelemada ye ka dɛmɛ ta ka don u y'a tɔgɔ kɛ Dungo ye Dungo Bangasikaw fɛ yen a y'a to sa maa caman kɔni bɛ bi u bɛ dɛmɛ di min ye yuguyugubali 9 u sera ka o sɔrɔ ka tila ka min ye dɛmɛw caman k'o sɔrɔ baara in na Sange Sule ale ni bololaminɛn wɛrɛw u y'olu sɔrɔ k'o di maaw ma maa minnu bɛ bi na n'olu kɔni ye degun sɔrɔ u y'a yira sa k'a fɔ décembre kalo tile 10 jɛkulu in a ye donbolo kɛ maaw ye u sera ka fɛn minnu sɔrɔ Bangasikaw fɛ yen collectif n'o ye denmisɛnnin minnu bɛ Dɔngɔnɔdugu kɔnɔna na sa olu de kɔni ye ko in sigi sen kan waleya in senfɛ sa min ye Bangas maire ye Alayi Gindo ale tun bɛ kɛnɛ kan préfet n'o ye colonel Ali Sidibe ye ale yɛrɛ fana tun bɛ kɛnɛ kan donbolo kɛra maa minnu ye n'o ye dugu ye n'olu ye dɔ sɔrɔ a la o ye Janbali ye Bankas Kani Bɔnzɔn Sɛgɛ u ye donbolokɛ ninnu bɛɛ lajɛlen yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ cogo min na nin waati in na kuma tɛ degun kɛlen don
k'a yira sa k'a fɔ min ye Mamadu Sako Singine ye ale ni Seydou Arama olu bɛɛ lajɛlen fana ka maaw olu fana ye dɔ sɔrɔ nin ko in na a yira sa k'a fɔ sa ko min ye don nataw la ye Baɲangara ni Koro ni Douanza ale ni yɔrɔ tɔw ta olu bɛna dɛndɛn ka taa di olu ma cogo min na o baaraw olu bɛ senna fana Dɔngɔnɔdugu kɔnɔna na Dɔngɔnɔ caman kɔni ko nin waati in na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka lakana sabati ko k'u fo wulikajɔ ni cɛsiri yaasa basigi bɛ se ka na cogo min bɛ ka kɛ bi ko kɔni ka d'u ye u ka sagona ye min ye waleya minnu kɛlen filɛ wolomasiri tabaw fɛ u ka se ka to senna yaasa cɛncɛn fo ka jamana yaasa min ye Dɔngɔnɔdugu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min Adama Jɔngo ale ye kibaruya ninnu lase an ma ka bɔ Dɔngɔnɔdugu la Dɔngɔnɔw ka denmisɛnnin jɛkulu min bɛ yen n'o olu ka collectif ye o ɲɛmaaba ye ale fana ye AES jamana minisiri minnu bɛ yen u ka jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ kunna olu tun bɛ lajɛ la Nizɛrikaw fɛ yen lajɛ in senfɛ sa u kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'u ka bɔli CEDEAO la ko seginkɔ t'o o la tuguni seginkɔ t'o la fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don sen kan u yɛrɛ fɛ yaasa maanifin n'u bolominɛw bɛ se ka kisi cogo min olu da l'u la ɲɔgɔnye in bannen tuma min na sa u kɔni y'a yira u ka communiqué la sa k'a yira k'a fɔ ko min ye Nizɛrikaw fɛ yen Ɲaamɛ minisiri minnu bɛ jamanaw ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna AES jamanaw la olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ cɛ yɛrɛ ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye Mali minisiri ye n'o ye Ablaye Diop ye kɛnɛ ka sa baaraw daminɛlen kɔfɛ u ye foli kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa saba ninnu ma minnu hakilina n'u miirina ni baaraw ka se ka kɛ n'o ye bi yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min u ka jɛɛrɛ senfɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ k'u ka tilennenya ni dilannaya min dalen d'u kan ka kɛ ni jamanadenw ka miirinaw ye baara bɛ ka sigi sen kan yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min na AES jamanaw kɔnɔna na n'a ka di farafinna an fanfɛ bolo jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na u y'a yira fana k'a fɔ ko u ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigilen don sen kan basigi ni lafiya o bɛ se ka ye cogo min na AES jamanaw na k'u y'u da don la minisiriw ye foli ni tali kɛ ka ɲɛsin minisiri minnu bɛ lakana ko kunna olu ye jɛɛrɛ min kɛ Bamakɔ kɔnɔna na novembre kalo tile 22 ka ɲɛsin sɛbɛnw farali ma n'o ye dugutaa sɛbɛnw ye olu bɛ se ka don ba la cogo min na AES ale jamanaw kɔnɔna na minisiriw ye foli fana kɛ ka ɲɛsin hakilina minnu taara douane tigilakaw fɛ AES hukumu kɔnɔna na ani Togo n'o baaraw kɛra juillet kalo tile 22 n'a tile 25 Ɲaamɛkaw fɛ yen ani n'o dɔ wɛrɛ tilala ka taa kɛ tuguni septembre kalo tile 24 ka taa se tile 27 ma n'o kɛra Ndomokaw fɛ yen minisiriw kɔni ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye AES jamana saba ye Burkina Mali Niger olu ka bɔli CEDEAO la kɔni segibɔ ko kuma t'o la tuguni wulikajɔ minnu kɛlen don ani baara minnu bɛ sen na u b'a ɲini hakili jagabɔ baara minnu bɛ sen na yaasa u bɛ se ka sinsin cogo min olu ka to sen na jamana saba in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na ye fana olu hakilina di o la Solomafiri Tabaw olu sera ka baara minnu kɛ jamana saba in kɔnɔ bolo dilen tun ɲɔgɔn ma Bamancawale n'u ka wale kalali la olu fana foli kɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko dɔ de bɛna fara u kan sabula u ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ninnu fana kɛlen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigɛ o fɛɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen na sigi sen kan u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye taasibila ye u y'o ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu n'olu fatura ni waleya ninnu senfɛ dugudenw fana fɔra u ka cɛsiri n'u ka timinandiya la ka kɛ ni waleya minnu bɛ yen bi n'o bɛ ka kɛ degun ye u ma minisiriw kɔni y'a yira ko Bamanciwale n'u ka wale kɛbaaw kɔni bɛ ka fɛn fɛn ta ka ɲɛsin jamanadenw ma k'olu kɔn fo ka se u dan na wa min ye AES ɲɛmaaw ye olu na to u taabolo in kan k'a yira k'a fɔ ko segili kɔni ka taa min ye CEDEAO kɔnɔna na k'o tɛna se ka ɲɛ sɔrɔ tuguni CEDEAO ale wasadenw olu yɛrɛ fana tun ye lajɛ kɛ lajɛ min senfɛ sa olu bolo bi hakili jagabɔ ka kɛ k'a lajɛ ka mɔnɔbɔ san kelen wɛrɛ di yaasa jamana minnu bɛ yen n'o ye Mali ni Burkina ni Niger ye u ka miiri kɛ u ka bɔli la yanni janvier kalo tile 29 cɛ sabula olu bolo a kana dan o ma u k'a to jamana ninnu san kelen ka fara kan wasadenw kɔni ye laɲini kɛ sini sa ni Ala sɔnna a ma min ye CEDEAO ɲɛmaaw ye olu ka lajɛ bɛ Abujakaw fɛ yen lajɛ in senfɛ jamana saba in ka bɔli a kuma na kɛ a kɔnɔna na u bɛna bɔ wa u tɛna bɔ wa minnu ta n'u bila dɔn bi an ye ɲinini dɔw kɛ ka jateminɛ dɔw kɛ ka kɛ ni sariya min sigira sen kan novembre kalo tile 3 san 2022 ka kɛ ni a bɛ fɔ sɛbɛn masa ko carte d'identité biométrique ale sigilen an ka jamana kɔnɔ ni an yɛrɛ y'a wele ko carte d'identité biométrique sécurisée hakilila jigila an bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ye o ye k'a fɔ min ye sɛbɛn in ye ale donni ba la an ka jamana kɔnɔ sariya kisɛ dɔw taara a la o sariya kisɛw olu kɔni bɛ a dicogo a kɛcogo olu ɲɛfɔ an ka ɲininiw senfɛ an y'a ye k'a fɔ minisiri min bɛ jamana kɔnɔ lakanako kunna ale kɔni bɛ
carte biométrique ko bela jile nyina wali bara oke ya sa ga sega da wali ya carte biométrique yera ko na ni ya jate mine sega lu ko be anya e ka fo akonna na ikan nina o be soro akono ikadu ifani batogo ulunu jamu ba kono iyera wuro yoro ni ye cheye ni muso ye ani ni be bara minge mi nye carte tigi fana ina karayi absega nyini ke ya sa absega carte soro tomi asigi yoro agadu obsega ye ala ijanya inyewo ulu couleur mu ye ulu se aka ala no ya soro fembila mi me no ni mato ta tigele so go fana fo wa kaka fana ibolo no ika ota mi nye subhana machine sera no digital ye oke o ko ni yamara le te mamunu sa mamunu me lu le durato ye ajagware te uluka oke i photo fana ka nga ye ala minye ika bolono bla no ye siatiri ye o fana beta ministre mi me ni alere ko mbe lakana ko kuna ga jamana ko nana ale de beta ga ni sebe mbela dile te ga no bla no o ye siatiri ka plaga ta bi faraga sa o ye carte dido ima abando ani ire be ba minge ko ga ta seni carte ni ale bana carte biométrique anya ka fo sharia mba sigi o ba yira ka fo ko akoni mana di mami ma sanduru do wa mi mari konnana ta damine demseni sanduru kata sefo a santan duru ma aneni carte biométrique kaka ngani ye santan duru soro i jagwalo no beta yoro la carte biométrique ale ka yibulu carte biométrique sécurisé abe yelema na cheni bulu jebulu kerengerene olu de siglelu ya sega se ya carte biométrique kura soro ni iga korole chena walma na tuno na kara tugumi imsega ta police so la mi ye commandant de brigade ou gendarmerie imsega ta ulu fe sous préfet imsega ta ulu fe mali koga mamunu be ulu se ga carte biométrique na tuno na chena imsega ta yela ma consulat ko nana ambassade ko nana ka sega carte kura ale soro no carte biométrique sécurité ya sega so go soro sa anyini no dife ko ni ifada ga sebe no nyiri sebe munu ba to ni ibe yamaria ka sega adima no ya soro carte kura de do ni bina na kura dla walma na tuno ni wuro ni be fagada kura wara dlan tuguni o bela jele na iga nina o niburo kanga kiburo walma iga wuro sebe iga du isi yoro ibe bara mi no na fere be bara la o lu ko ni jagwale no ika ni be fagada carte kura soro o ga ke iburo o teme den ko be ga boy fana ayara ka fo ko miye sebe nye Allah ni hukumu ni konna na sigili senga i be fega ta ko ni jagu ya do fo kura talila i anyemi wo ni na oga kibulu carte koro i sigiro i ga bara adi fon fela jelembe wa ma o ma be mali sharia ga fola ni sie santa ali duru soro i jagu alendo minye ni na nye carte biométrique sécurisé aga kibulu be fa wo fa jamana de illa kanana oredu hukumu konna na anga sega lu ye mundi ama oye ka fosa ko carte biométrique sécurisé ni ale bi bolo jamana kono i jagwalendo i ka minaka nye ka to ka jenga na tunna aywa in sega taga avec kurabe dlaye mamunu me mali kono ya nunu ba me ka carte soro munu ma deli ka soro fieu on do sega ta wakelelu ni be mali koka minye wakele ani keme woro we mamunu me mali koka en ni be mali kono ni be ka carte biométrique ta we wakele ni be mali koka wakele ani keme woro uluta e oyi sarali ale fana be ken digital ye aga kiwari ya soro luna sabula ya yira ka ko domolo ka di mo ma ko otala tuguni ya sega carte soro ni mami be ni orange boda bi bulu imsega sarano oyi minye carte bancaire no bi bulu sika keno walma ni firma bi bulu ya saga sika o soro ni yo soro sa no soro ko de dayka e sika ka soro ka ta dlaina bo passeport ala be dlan tuko bi ame segi ni yoro nga pour ga sika famia passeport pour ave dlan tuko bi na no passeport biométrique minye carte d'identité biométrique sécurisé fana ye ni be fa ko fana soro le fla konnana i jagwalo le ga wa fla ani keme fla di bo teliala ibo fana sara bololo sara de be orange mono be wala ga birma be iga sega soro ni fere mu bela jide sigi kuye senga muna sabula wati mina ni gwanwa kuye kun folo do la o kun folo kun bele no minye ma million segi ne ma o ma million segi anga nyulu ya ira ka ko million segi ma mun beta kalatala ma million segi
olu kɔni ta dilanna ka ban pewu nka dilan a tɔ mun bɛ yen ni mun ta ma dilan olu bɛɛ lajɛlen de bɛna wuli k'u jɔ sabula kun fɔlɔ ye o tun ye fu ye nka sisan n'i bɛ fɛ k'a ta ka papiye sɔrɔ i bolo n'i bɛ mali kɔnɔ o ye 1000 n'i bɛ mali kɔ kan o ye 1600 ye n'i bɛ fɛ a ka dilan ka d'i ma tile 2 kɔnɔna na teliya la sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen dafalen kɔfɛ tuma min na i bɛ 2000 ani 200 i b'o ɲini k'o bila i kun min ye carte d'identité biométrique ye a ka di maa caman ye bi ka falenw don a la ka yɛlɛmaw don a la degun bɛ minnu kun ni photo ko don walima n'i ka adresse ko don cɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira n'olu bɛ carte d'identité dilan n'u bɛ balabugu i bɛ se ka taa olu fɛ yen nka min ye jamuko ye ka taa se tɔgɔko ma ka taa se siko ma o bɛ ɲɛnabɔ korofinakaw de fɛ yen CTDEC la nin fɛɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ni sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaw u b'a fɛ ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw fana sigi sen kan yaasa mɔgɔw bɛ se ka t'u ka papiye ninnu dilan yɔrɔ min na min ye polisisow ye olu b'o la brigade de gendarmerie b'o la ni carte t'i bolo i bɛ fɛ ka carte kura dilan i b'a fɛ ka fɛɛrɛ kura sigi sen kan k'a sɔrɔ tile 2 kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ polisisow la a bɛ kɛ gendarmerie la ni maa min b'a fɛ k'o yɔrɔw ɲini don nataw kɔnɔna na an ka sɛgɛsɛgɛliw an bɛna dɔ wɛrɛ fara a kan tuguni ka se ka ɲɛfɔli kɛ aw ye sabula degun bɛ maa caman na nka bi an b'a fɛ ka min fɔ aw k'o faamuya o ye k'a fɔ carte biométrique dilanni kun fɔlɔ min kun kɛra o baara bannen kɔfɛ sisan ni carte biométrique tɛ maa min bolo n'i bɛ Bamakɔ kɔnɔna na i bɛ Mali fan min na n'i b'a fɛ k'a dilan i t'i ka polisiso la a bɛ dilan 1000 n'i bɛ Mali kɔnɔ 1000 ni 600 n'i bɛ Mali kɔ kan n'i b'a fɛ k'a sɔrɔ tile 2 kɔnɔna na o ye 2000 ani 200 ye tile 2 a bɛ dilan ka d'i ma nka sa maa minnu bɛ yen n'u ma t'u taw ta a ɲininiw fɛ u ka t'u taw ta polisisow la préfet fɛ yen walima gendarmerie brigade olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na nin kibaruyaba in an b'a fɛ ka nin fɔ aw ɲɛna aw ka se ka faamuyali kɛ degun minnu bɛ aw kan u bɛ se ka ban cogo min na fɔ ka kibaruya kelen b'an bolo o ye faransikanw fɛ yen faransikanw olu ka premier ministre ɲɛmaa kura o sigira sen kan François Bayrou danaya dara ale de ka Emmanuel Macron fɛ yaasa cogo min na a bɛ se ka kɛ premier ministre ye François Bayrou tɛ maa denni ye sabula u ka jamana kɔnɔ a fana ye ɲɛmaaya kɛ kala ta a taar'o la siɲɛ 3 ni kɔni y'a siɲɛ fɔlɔ ye sa a ka kɛ premier ministre ye min ye Macron kɛlen ka fanga ta ale tun bɛ Macron sigiyɔrɔma donbaw la o y'a to sa u tun ye sariya ministre so d'a ma nka a nana ye k'a fɔ k'a nɔ minɛna sabula u ka assemblée kɔnɔna na k'a sɔrɔ baarakɛla minnu bɛ yen olu ka musaka dɔ kun la a kun minɛn'o la waati laban in na Macron y'a ta k'a kɛ a yɛrɛ ka maa mafalen ye min bɛ sariya ko ni fɛn dɔw ɲɛnabɔ nka nin kɔsa in na sa kɔni ale de taara jumadon ni kalo ye tile 13 k'ale kɛ u ka premier ministre kura ye coupe de la CAF la n'o o ye stade malien bɛ compétition min na farafinna kɔnɔna na stade dimanche don ale kan ka taa Algérikaw fɛ yen min ye sportif redescente sportive de Berkane ye olu kan ka jouer stade ale bɛ jɔyɔrɔ 2nan na kuru 4 b'a bolo Berkane mɔgɔ ninnu olu de bɛ ɲɛfɛ nin waati na u ka jɛkulu kɔnɔna na kuru 6 bɛ olu bolo min ye nin tile 3nan ye a kan ka kɛ sababu ye ni stade malien n'a bɛna se k'i jɔ a jɔyɔrɔ walima ka plan bi sɔrɔ o bɛ fisaya ma kosɛbɛ yɛlɛmayɛlɛmaniw ta fanfɛla la sa an ka ndolanci min tun bɛ Marokukaw fɛ yen n'o o ye Fadi Sidiki Kulubali ye ale kɔni y'a ka minɛnw cɛ ka taa Algérikaw fɛ yen min ye Mouroudia ye club d'Oran ye a kan ka taa olu bɛ yen camancɛ mɔgɔ don min ye kari araba tɛmɛnen sa a y'a ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ Maroc k'i kunda min ye Mouroudia d'Oran ale ka tɔn kan yaasa ka taa Algérikaw fɛ yen ka taa o tɔn in kɔnɔna na joliba championnat na sa match min tun bɛ kɔ ale ye sen sɔrɔ o la Issoise ɲɛkɔrɔ 2-1 min ye yɛrɛmakɔnɔkaw ye k'u labɛnnen don u ka ndolanci tɔ fɛn fɛn bɛ yen sa ka sen sɔrɔ a la an ye kibaruya minnu sɔrɔ ka da Outlook kan o de ye nin ye Balaye Keyita k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye Keba Jalo ye n'Ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔkun kow o kibaruya kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ. ɲɛmaba k'i fo k'i waleɲuman dɔn depuis Segukaw fɛ Balaye Keyita ale tun bɛ yan ani ne yɛrɛ Keba Jalo ni Ala na kira sɔnna a ma sini 19h 18h pile an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan Kasim ale bɛ kɛ studio kɔnɔ yan Balaye bɛ kɛ yan ne yɛrɛ bɛ kɛ yan ni Ala sɔnna kunnafoni minnu bɛna sɔrɔ ka daminɛ bi midi la ka taa se sini 18h la an b'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma jani.ml sanfɛ YouTube kan ani Facebook kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn kunnafoni ɲɛnama dili na ɲɛmaba Segukaw fɛ ko Ala ka sira nɔgɔya Ala ka segin ni i yɛrɛ ɲuman ye i kana an ɲuman sɔrɔ yan Bamakɔ aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma sini 18h pile jani.ml FM studio kɔnɔ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan
a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45